premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Ambalma Zigri Plus leba chema ani musoma demse ani makoroni au ka wale nyumondo folie kauto au sigoro ani au soro yoro la sanga ani akawati okonnana ka irawla ka fo ame do mina iko bi bela jele de mago be mala ma mimbe na be se ka mago glam maye o sababula cheba kora mimbe na sigle do fala je ka ofea ame wati mina iko bi ale de be se ka shule ne ka kenyene mai ama fo ngata ra shubo kaburu dona mebego mami tike fe ala doniya dama abi ke feni abe kote oboko feni ku blanya fe o jonye jitu mu bala mode ani ale be nyana bala koroba toma balanjini ngo bala sumana korona ya ira ka fo ko bala tunna 83 o konnana bala tunne ko ala nana ni bala mode mi ko bla bala place la ni ga klaka la turu doniya ta ka dama ina fo ala ya di bala ma chogo mina o kera jitu mu bala mode baladi bala koroba toma balanjini la turu ko fenye ale digina nabila idrisa ka me ala ya masaya ani akorata sabula dobe dokodola me akorata na masaya ala bo di doma o amasaya akorata anyado ala yo kalfa balala wati mi balaga ko ban wati sira ala fe ala ko balama yenne do daba mai o maneti blate to fo buruju ko sori la minu ben na fagla menta ki denye mi modendo de nyini ko ke fenye e kama o tamasho bebe na chekle mi ma o kera Musa sama ke no ejitu mbala mode balai o anya yini bala fe bala doni mimbela la tur doni mimbela ibi sikle to ka sogono iba bara ibi na polo soro sabula ni murke ka be se dawla bara la ibi murke le ni dawla bala ibi se ka bara ke ki yere ka na polo tigi nga ala e moge ala ya so doni na aduna jama jigi koro o de la ala sona ka e fana ke doni baye ne e yi ka doni be kelema ni ma so nga mau jigi tugu a ikari moge ma fitri wale o yoro la ako kanuba mako yetiye o kama alebe seto aye an fle wati mina iko sisa mau jole fle arana ko balaka na kala turu dawye anya mina ulula nguka to ambulo anga nyini ka doni sabula mau be tunga fe minu mako be akuma kana ambe wati mina iko sisa mau jole ro dala minu be ko olu yara de bora jamana wara ulagana Senegali on be dala yano Ivoire on be dala yano ko balaki bora Ivoire ko inyana filmula ko olu na mbe na fulu ko bara ke bala pe sabula aya ke mino lu resita e angolo manguka an kono an fana nambe ambe fe ka baro doni ka fe ni an de semaine ambe ka rendez-vous tani belebele jama ka baro fe anna kuma se ka nyansoro ala ke tira bi an nyansoro bala mode bala la donc ma jugu ni do ala yi so fen sa bala ayi so doni na ayi so mago glala ayi so mago yana wa ibi se ka jigu tugu okuma ambe foli dima ika foli de kanu bawma foli ani wale nyuman do ko fe nyini kali dama do ban fe foni bana ka jabi note ala ya doniya dima bala ini antuma alhamdulillah kasira amala tanoka barkada kan laje baga chemana musuman bela jelen fo ku tanoko barkada ne tiens awera Zigri Plus mo anaga delegation ka fo ka tanto ka barkada ka chesri na ka wuli ka jowla tiens aka chesrite dore kono na gambe mamu ka diensire ke nan na bisaka bokono na gan kono to mi ka la sha soro aka chesri ode alhamdulillah kasira na selama nyini ngali fanfe ba awfe doni nyini ngalula abo seme ne bala modena ne jiebe doni shirfu musa nga famiyani nga donta mi boda kanumbago anandlaje bago kuloka sigatala nala ka demesa Musa koroba tomo Musa njini bala mode sirfi Musa samaki mimbe na ma doni shuya ni doni yere de balla ka do bala dina mimbe ni doni yere de taraka do ala doni yere de ale nyini ale ma yala fambe ka doni ni doni yere de ko amago be ale la ka dama aga kleka mago gla bala de bala binia anselima mawbe ka on wele ka bokoka mali kono ya mali koka iye menu mago gla olu yera bala ko ala e doni do dima me ite songa kebe o yemwe ko saga babara ni dugule kan fole yide saga babara ko ala saga doni bara dima on fana nana kani nyiniga iki dalu ka saga bara na saga bara abe muneke saga image u afleni me saga me mun barake na fajume mbala alhamdulillah kasida mala tanuka barkada ye nyingali mike saga bara la
saga baara ye yasin kun fayakun baara de yasin kun fayakun wala yasin kun fayakun baara ala tɔgɔ don a bɛ ko caman dilan mɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna mɔgɔ mun bɛ n'u kɔnɔna gannen don u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ u y'u bolo don ko caman na k'ala deli caman kɛ a tɛ ka jaabi yasin kun fayakun gundo a bɛ ne sɛrifukɛ bolo alhamdulilayi m'a fɔ n ye bɛɛ mago dilan ala tɛ se ka bɛɛ mago dilan ni se di maa kelen ma nka n ye n seko kɛ n ye caman kɛ n ka ala deli ye su ni tile ye n ka se ka maa caman fɛnɛ bɔ gɛlɛya la k'u bila lafiya kɔnɔ yasin kun fayakun baara a saga kelen baara bɛ yen a saga jigi saba baara bɛ yen a misi baara bɛ yen a ɲɔgɔmɛ baara bɛ yen yasin kun fayakun baara n'a kɛli ye n balimakɛ n balimamuso cɛw b'a kɛ musow b'a kɛ parce que musow bɛ ka ɲininkali kɛ ko sigi ala deli garisigɛ ka dayɛlɛ i ka nafolobaw sɔrɔ i ka fara setigiw kan ko sigi muso bɛ se ka kɛ wa musow b'a kɛ cɛw b'a kɛ hali kunna an ye muso dɔw ka baaraw kɛ sagaw b'u la ani misiw alhamdulilayi ka sera musow b'a kɛ i b'a sɔrɔ fɛnɛ cɛ bɛ se ka ala deli fɛn fɛn kɛ muso bɛ se ka kɛ n'ala ka dɛmɛ i y'a faamu yasin saga kelen baara n'i ye an ka laadaw sara an bɛ ala deli k'i ye an b'i ka kow lajɛ fɔlɔ mun b'i garisigɛ la mun de bɛ k'a k'i bɛ ala welew kɛ a tɛ jaabi mun de bɛ k'i ka sɔrɔ siraw datugu n'an y'o ɲɛ dɔn sisan an b'o o sarakaw bɔ ka sɔrɔ ka yasin baara k'i ye n balimakɛ n balimamuso i ye yɔrɔ caman boli i ma jaabi ye nka e k'i cɛsiri ka se ka yasin nafolo baara kɛ a bɛ gɛlɛya wuli ka bɔ i kan jinɛ jugu dɔ de b'i kɔ min b'a kɛ e bɛ ala deliw kɛ a b'a tiɲɛ parce que maa caman bɛ jinɛ b'o kɛ dɔw b'a dɔn cogo di n'u ye ala deli kɛ se ala deli min ye tiɲɛ yɛrɛ ye i b'a ye sufɛ o dalen bɛ to a bɛna yir'u la i n'a fɔ ni muso sela ɲɔgɔn ma dilan na dɔw yɛrɛ bɛ wuli ka sɔrɔ lawaji kɛlɛ a fani bɛ tiɲɛ a bɛ cɛ la a bɛ muso la i y'a faamuya o ye jinɛ sitana de y'i kɔ n balimakɛ n balimamuso a t'a fɛ e yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a t'a fɛ e ka ye nafolotigiw la i y'a faamu dɔw yɛrɛ ta bɛ yen i b'a ye n'u ye ala deli ɲɛnama kɛ u bɛ bali ka fali u ɲɛ na sogo la walima u bɛ bali ka misi finman ye u bɛ jakuma finman ye sogo la bɛɛ n'i ka taamasiyɛn nacogoya don mun kunkolo bɛ faamuyali kɛ joona i b'a ye olu b'a remarqué n'a ne ye ala deli kɛ waati o waati ala deli min ye ala deli ɲɛnamaw ye ne bɛ nin sogo qualité in kɛ nka n'i ye nin kɛ dɔrɔn n b'a ye n ka ala deli n tɛ nafa y'a la tuguni o ye mun de ye bon n balimakɛ n balimamuso o bɛ kɛ mɔgɔ mun na jinɛ sitana de b'i kɔ jinɛ sitana min yɛrɛ t'a fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ n'i m'a faamuya i b'a fɔ n'i taara se dɔnnibaga dɔ ma mun tɛ yeli kɛ kosɛbɛ o b'a f'i ɲɛna ko dɔ bɛ k'i dabali i faso la ou bien i muso b'i juguya la ou bien balima dɔ bɛ k'i juguya i kana hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ o tɛ jinɛ sitana dɔ de b'e kɔ min yɛrɛ tɛ fɛ k'e ye ala ko yɛrɛ sira kan fiyewu n'i ye ala wele kɛ dɔrɔn ale b'a tiɲɛ fɛn min ka d'ale ye o ye sitana baaraw de bon e dun tɛ o fɛ e bɛ ala tɔgɔ de fɛ ala tɔgɔ min bɛ se ka hɛrɛ s'i ma i n'i ka juguya ka hɛrɛ in dun lafiya ni kɛnɛyaw la n'i fatula don min fana i kana taa don jahanama na e mago bɛ ala deli ɲumanw de la bon jinɛ sitana bɛ yen nɔ o tɛ fɛ e yɛrɛ ka taa don arijinɛ na e kan ale bɛ min fɛ dɔrɔn e ka taa sira kolon de kan min bɛ goya ala ye k'e ka sini lahara tiɲɛ o de kama a t'a fɛ n'i ye ala deli ɲuman kɛ dɔrɔn ale bɛ n'i sen don ala k'a ko tiɲɛ bon n'i ye yasini baara kɛ n balimamuso n balimakɛ jinɛ sitana min b'i kɔ a bɛ jinɛ sitana in kɛlɛ de i b'a ye ni mɔgɔw bɛ ala ni jinɛ bɛ mɔgɔw kɔ o bɛ yasini de kalan ka jinɛ in kɛlɛ walasa ka bɔ i kɔ kosɛbɛ bon i b'a dɔn ko yasini ye gundo barikama de ye yasini gundo min bɛ ne bolo ani dalayiru kayirati nafolo sɔrɔ sira dɔ de bɛ yen olu de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n'an y'a baara k'i ye hali sini dɔw ta bɛ kɛ yɛlɛma ivoirien ye da la wala hali sini dɔw ta baara bɛ kɛ n'ale baara kɛla ka ban a saga bɛ faga yɔrɔ min a sogo bɛɛ bɛ jeni ka jeni a sogo bɛɛ bɛ jeni k'a dun k'a ban o yɔrɔ la pewu n bɛ dɔ bila frigo la t'a la a kɛnɛ dɔ tɛ taa yiran fan wɛrɛ la a bɛɛ de bɛ jeni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dun o ye duwawu minɛlen de ye koyi ayiwa e kɔni tɔgɔ barilen ka bɔ fantanya la bala mɔden balaba i y'a faamu ne yɛrɛ y'a kɛ n yɛrɛ ye siga kɔni t'o la n ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ i y'a faamu n y'a kɛ maa caman ye u ye nafa sɔrɔ a la
an bɛ Ala tanu ka barika da siga t'o la nka fɛn fɛn ka di ne Chérifou Moussa ye Chérifukɛ n'i bɛ na ne sɛgɛrɛ danaya da Ala kan i ka danaya da kira Muhamadu kan ka danaya da ne Moussa kan n bɛna fɛn min kɛ Chérifou Moussa fɛ Ala sɔnnen don a bɛ jaabi n dan b'a la mɔgɔw ɲalen don pewu wa a ɲɛna fana n'Ala sɔnna bon n'i y'o bila i dusukun na fɛn min bɛ k'i ye n balimakɛ n balimamuso e bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ dugawu jaabi sɔrɔ a la nka e bɛ ka taa wari bɔ ka di karamɔgɔkɛ ma est-ce que nin yɛrɛ bɛ ɲa wa nin est-ce que ne yɛrɛ mun ye ne bila ka taa n ka wari yɛrɛ don nin na e bɛ duti mun na nin Ala deli fɛn de bɛ na d'e ma sitana baara tɛ a barika bɛ bi a ye confiance da dɔnnibaga kan ni dɔnnibaga min ye aw janfa ka nkalon tigɛ aw ye kan bɛ se nin na ka sɔrɔ a tɛ se n balimakɛ n balimamuso a tɛ sa Ala b'a bɔ a la awɔ dɔnni ye fɛn min ye n'a t'i la dɔrɔn ka na kuma fɔ n'i y'a kuma fɔ tagalen ɲɛfɛ e bɛ balola ka ban don ka jan n'i tɛ se fɛn min na dɔrɔn ka na fɔ n'o tɛ n'i b'a fɔ tagalen ɲɛfɛ i bɛna malo i bɛ dɛsɛ quoi voilà anw bangela dɔɔni du kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ka ko dɔ a kɔnɔ ka mɔgɔ dilan a kɔnɔ k'an yɛrɛ nafa a kɔnɔ kosɛbɛ Yasine kun faya kun a saga kelen baara ni mago b'a la i bɛ n wele téléphone numéro ye 76 59 49 12 siga kan 00223 fu 227 76 76 59 n'o 59 49 n'o 49 12 ta ani fila ni ye Chérifukɛ kɔngɔni ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma WhatsApp kan walima appel normal la hamina min b'i la dɛ a kɛla papier ko yo a kɛla muso ko yo a kɛla e yɛrɛ denw b'i bolo u bɛ minfɛnw min minfɛn jugu ta baw i ye fura nasugu bɛɛ ta i ka gulɔ bila i ma se k'a bila fura yɛrɛ kisɛ man di e mais i se t'a la waati bɛɛ e jɔlen bɛ sunɔgɔ i yɛrɛ ma maa bɛ ji min na e bɛ ji min na f'i bɛ vin bidon k'i teri ye k'a sababu kɛ furakisɛ ye dɔw ko pandoni dɔw ko 221 bilayi dɔw b'a ta olu yɛrɛ ko n'olu y'a ta u tɛ foyi ye sankolo de bɛ munumunu dɔrɔn e de b'o la bon ni Ala deliw bɛ yen n'a dili ma n balimakɛ n balimamuso n'i y'a si den kɔnɔ ou bien i cɛ kɔnɔ ou bien i denmuso kɔnɔ parce que musomaninw yɛrɛ ka fɛn kunta min ka jugu ni cɛmaninw ta ye olu ko k'a b'u bote bɔ i y'a faamu ni i sera ne ma ni Ala deli fɛn in dilan ka d'i ma k'a kɛcogo f'i ye n balimakɛ n balimamuso i ka mɔgɔ tɛ gulɔ min tuguni tɛ dɔrɔgu ta tuguni bala mɔden hali te o bɛ goya ye kabako hali te o bɛ goya ye dalu bɛ yen o kabako dɔnnibaga caman de donna dɔnni baara la bi o de ye dɔnni yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ mais bala mɔden n bɛ faamu waati min na ani maaw bɛ ka min fɔ n ye Ala ye dagaba dɔ gindo d'i ma dɛ ne ko daga in kibaruya dɛ alhamdulilayi kasira daga in ye Yasine daga de parce que an balimamuso caman bɛ yen bi u ka furuko gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ jinɛko ye ni cɛw bɛ furu ɲini mais ni woro bɔra voilà i m'a ye jinɛtɔ ka ca kosɛbɛ kɛ jinɛ kulonkɛ yɔrɔw bɛ sigi fan bɛɛ u bɛ ko nka jinɛ tɛ se ka bɔ tanba y'a fɔ n ye bɔrɛjan bolila jaba bɛ yiri la e balamodi voilà Yasine daga bɛ yen n'i bɛ nasarala de ou bien i bɛ kɔfɛ yɔrɔ mun na an b'a daga labɛn k'a laadaw n'a fɛnw bɛɛ k'a la nka a bɛ baara bɛ kɛ Yasine gundo de la ni yiri barikaman dɔw de bɛ olu de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ n'a labɛnna an bɛ se k'a daga in ji bɔ k'a bila ka taa d'i ma k'a kɛcogo f'i ye i b'a kɛ ten n balimamuso ni jinɛ de b'i nɔ k'o de bɛ k'e ka furuko bali ni jinɛ de b'i nɔfɛ k'o de bɛ k'a kɛ e tɛ ka se ka den sɔrɔ ko jinɛ de b'i nɔfɛ e mana don ko min na a b'a tiɲɛ pewu e ka daga in ji koba in n'i ye daga in ji ko bilahi jinɛ in bɛ bɔ i kɔ e yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ la ko fɛn dɔ bɔli i farikolo la a bɛ boli awɔ dɔ yɛrɛ ko ne ma k'ale y'a ka fura ko yɔrɔ min k'ale b'a la ka ja bɔtɔ y'a farikolo la ka taa kogo la Allahu akbar i y'a faamu dɔnni bɛ yen n'i t'a dɔn i t'a dɔn tiɲɛ i y'a faamu kosɛbɛ Yasine ka jugu fɛn ma jinɛ don Yasine de bɛ jinɛ yelen k'a halaki k'a ta tiɲɛ pewu kabako wa dalu bɛ ne bolo n'Ala ka dɛmɛ ni ye tiɲɛ muso muso bɛ yen ko jinɛ de bɛ k'e ka furu ko gɛlɛya ou bien an balimakɛ dɔw bɛ yen bɛɛ bɛ k'u dɔgɔya musoko la a ban bɛ furu ma a ban bɛ furu ma jinɛ sitana de bɛ k'a bali furu la n'Ala sɔnna ma n'i y'an contacter an bɛ daga in dilan ka d'i ma n'i y'a ko jinɛ sitana in tɛ se k'i bali foyi la tuguni a bɛ bɔ i kɔ yɛrɛ de pewu
i bɛ furu sɔrɔ i bɛ den sɔrɔ i bɛ lafiya sɔrɔ kosɛbɛ n'Ala ka dɛmɛ ye Bala mɔden Ivoiriens bɛ kule la e kɔ Sénégaliens bɛ kule la mɔgɔw bɛ ka kule ni New York mais Mali kanu min b'i la i ye Mali kanu ko e mɔkɛ o ko ye malien ye o kama ala an bɛ émission na an b'i ka salon fɛrɛlen baden kɔrɔ ko lakara bɔlɔnba mais an ɲɛ bɛ kɛmɛ ka Mali drapeau gɛlɛn ko e ye malien den Bala mɔden ɲani an ka bɔ kuma kɔnɔ maaw ye e kanu ni fɛn dɔ ye maa dɔ bɛ yen ni dɔnni ni kelen b'a la a tɛ sɔn k'o di maa ma mais k'e ka dɔnni bonyana fɛn bɛ i ni maaw la ko fayida i tɛ fayida fila di ma ɲani ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ alhamdulilayi kasira an bɛ Ala tanu ka barika da kosɛbɛ bɛɛ mago bɛ garisɛgɛ de la wallahi a telima an bɛna fayida di fayida min n y'a di ka tɛmɛ waati bɛɛ mɔgɔw b'a ɲini n ka segin k'a di parce que a ye mɔgɔw mun bɛ nansara jamanaw kan a y'u ɲɛji cɛ mɔgɔw mun b'an fɛ Mali la a y'u ɲɛji cɛ mun bɛ Abidjan a y'u ɲɛji cɛ e tɔgɔ ye ɲɛji cɛ masa de n'Ala ka dɛmɛ laturuden ye Adama ni Adama ni tontigi gariya nafoloso den i b'ale de don garisɛgɛso den kɔnɔ n'o ye Adama ye Adama ye kelen fila tiɲɛ tontigi ye kelen fila kelen n'i y'o don Adama kɔnɔ i bɛ a sɛbɛn sɛfan kelen kelen bɛɛ kan sɛfanden 7 i bɛ a sɛbɛn bɛɛ kan siɲɛ kelen kelen a bɛ don a kɔnɔ de tontigi de bɛ don Adama kɔnɔ sɛfan sanfɛ laturumasa n'i y'o bila i bɛ dɔ wɛrɛ ta k'a kɛ o sanfɛ tugun i b'o fana bila i b'a 7 bɛɛ kɛ ten n'i tilala sisan i bɛ Adama kelen ci duguma a kɛla papier a kɛla dugumala ye o i b'a ci bɔgɔ la ka tontigi kelen don a kɔnɔ ka sɛfanden 7 in da tomi ninnu sanfɛ i bɛ hami fɔ a la e b'a fɔ i bɛ Ala wele k'Ala deli ka laturu sotani 6 jinɛ segin mɔgɔ segin wele k'a deli Adama jinɛ k'i wele ka tontigi gariya jinɛ k'i wele k'i deli ne karisa de mago bɛ nafolo la 24 heures kɔnɔ ni Adama ye garisɛgɛso den ne tontigi ne ye nafoloso den ko sen jɛlen bolo jɛlen ne de ye sɛfan in den ka sɛfan in bɛna wɔrɔn ka dun ne karisa fɛ sɛfan in dunnen fɛ 24 heures kɔnɔ mago bɛ nafolo la nafolo min jigi tugu ka n jigi ma fa ka n nafa a sababu bɛ bɔ kɔrɔna a bɔ tilebin a bɔ wurudu a bɔ kɔgɔdo Adama jinɛ ni tontigi gariya jinɛ ne karisa mago bɛ nafolo la n mago bɛ nafolo in sababu la ka na ma sisan bilahi n'i y'a fɔ nin cogo la ka sɛfan in tereke sɛbɛnni in kan k'a ta k'a balabala a bɛ mɔ n'a mɔna dɔrɔn i b'a bɔ k'a wɔrɔn k'a kalamani k'a to k'a dun k'a bɛɛ dun i sigiyɔrɔ la k'a ban a fara i b'a fara mɔɲɔgɔn i bɛ bɔ k'i jɔ sira kan i b'a siri 24 heures ka jan n'i ma wari sɔrɔ n wele n b'a i k'a fɔ n ye memoria bila Allahu akbar Bala mɔden e bɛ wari sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye fɛn baara ko tiɲɛ bɛ dalu la ko nkalon t'a la fiyewu Jutumu Bala mɔden balakɔrɔba tɔ ma balanjini Serifi Musa Samake masaya o b'an ka bonda la Ala ye kiraya masaya di an kuntigi Muhamadu ma cogo min sɔli b'a ye laturu kisi nɛɛma b'a ma laturu masaya a n'a nabi ɲumanya a bɛ jitumukaw de ka bonda la fo ka diɲɛ wuli o tɛ se ka wuli i sɔnna ma i ma sɔn ma laturu wɔrɔya ye jitumu Bala sabali Bala kunubali mɔdenw ta ye Jutumu Bala ma sa Bala tɛ kunu wa Bala yɛrɛ ma sa dɛ sabula Bala filɛ Bala balolen bɛ yan Bala taatɔ a di Bala min ma o de ye nin ye a ye ja nin de b'a dɔn i sɔnna nin bɛ laturu dɔn i ma sɔn nin de bɛ laturu dɔn wa a filɛ ka fayida di Balaba nin diyara n ye n'i ye karamɔgɔ shalan a ma ɲɛ a bolo merci vraiment kanubaw nin de ko yan ni Jutumu Bala mɔden ɲɔgɔn na Bala nɛgɛjuru sira 02023 kɔfɛ 76 76 59 59 49 49 12 bɛ kɛ k'a kuncɛ k'a fɔ aw ma aw kan bɛn waati wɛrɛ ni ko yan ni belebele ɲɔgɔn na Jutumu Bala a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Falajɛ ma n'aw y'a wele nɛgɛjuru sira la a b'aw yɛrɛ sɔrɔ